faamuyali sɔrɔli la an lajɛbagaw an'an kanubagaw an b'a fɔ ye halisa ko nin ye aw ka émission mandi de ye n'o ye Mifa chez Instar Mifa chez Instar ye jɛmukan ye an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu barala an ka jamana kɔnɔ art kɔnɔna na bi an bɛ jɔn de fɛ o de ye Tani Nayini ye o tuma bi ta tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ ayiwa halisa an ka taa dɔrɔn Tani Nayini ka baro yɛrɛ de ka di ne ye. D'accord, Tani Nayini. Ayiwa bisimila. Tani Nayini. Sisan nɔ an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ denmisɛnnin caman bɛ ka wuli aw kɔ dɔnkilida la denw b'o la dɔgɔninw b'o la e bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ ka f'u ɲɛna? Ne bɛ min f'u ye u ka jeliya kɛ u ka kɔrɔmatigɛliba in dabila. I fa sera karisa fa la dɛ i fa sera cɛw la dɛ i ba tɛmɛna i ba sera i baw nin tɛ kumaw ye u ka jeliya kɛ si tɛ se si la Ala de bɛ se bɛɛ la u ka dɔnkili da u ka jeliya kɛ a ye dɔnkili da dɔnkili bɛ da i bɛ se ka mɔgɔ fɔ k'a fɔ k'a fɔ ka sɔrɔ i ma mɔgɔ dɔ nɛni ni mɔgɔ ko jeliw tɛ kɔrɔmatigɛli kɛ i ye nkalon tigɛ kɔrɔmatigɛli kɛ u ka dɔ bɔ kɔrɔmatigɛli la u ka dɔ bɔ waso la waso man di Ala ye ayi ka n'i yɛrɛ fɔ i to yen mɔgɔw k'i fɔ c'est pas méchant hein ne ta ye a ye ɲininka de ne b'a fɔ a ye ɲininka min na n b'o de fɔ n b'o de jaabi di bon vraiment fɛn min yɛrɛ bɛ ka ne yɛrɛ fɛn et puis encore jeliw jeliya de ka di ni fɛn bɛɛ lajɛlen ɲamakalaya ka di trop ɲamakalaya ka di trop ne hakili la solidarité yɛrɛ de ka kan ka bɔ anw yɔrɔ fɔlɔ bon alors que fɔlɔ solidarité tun bɛ ɲamakala kunda a jateminɛ woloso ni woloso kun kɛlɛla jɔn kɛlɛla woloso o y'o siya ye e tɛgɛ ka da woloso kelen kan woloso bɛɛ bɛ bayaw ni fɛnw ta ka dunu ta u bɛ don hɔrɔn bɛɛ ka so ko woloso kelen kɛlɛli kama soit jeli ka woloso kɛlɛ u bɛ don jeli bɛɛ ka so bɛɛ bɛ fini d'u ma an fɔlɔ mɔgɔw n y'a ɲininkali kɛ cogo min na u y'a ɲɛfɔ n ye cogo min na ka na n'i kun ye jeli kelen kɛlɛ jeli bɛɛ taga i kama fɛ ko jeli kɛlɛ bi anw tora a la mais bi fosi man di jeli yɛrɛ ye bi hɔrɔn ni jelimuso n'a ka hɔrɔnmuso ka kɛlɛ ale yɛrɛ ko hɔrɔnmuso récupérer ka taga jelimuso fɔ k'a nege bɔ a ka hɔrɔnmuso la i b'a dɔn min bɛna n'o ye Ala den ko ne de b'a fɔ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ayi ni ne tɛ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ɲamakala u bi ŋarakɛ minnu tugu kɔ ka tugu sigi kɛnɛ kɔnɔ n t'a bɛɛ ma dɛ n'u minnu bɛ taga mikorow ta ka taga kuma k'e kɛ halala ye ka nin kɛ ɲamɔgɔden ye o bɛɛ bɛ na ni jeliw ka kɛlɛ ye ni jeli m'a faamuya e bɛ dɔnkili da ne bɛ dɔnkili da ne ka ɲamakalakɛ ye nin ye ne ka finɛkɛ ka mikoro ta ko Nayini Jabate i fa sera ɲamakalakɛw fa la i ba sera ɲamakalamusow ba la wa i yɛrɛ sera ɲamakalamusow la kɛlɛ ma wuli o de bɛ yen f'o de ka dabila a y'o dabila si ma se si la si tɛ se si la si tɛ se si la o bɛ jeliw ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛlen bɛ ka gɛlɛyaba de wuli bi jeliw ɲɔgɔn fɔ k'a fɔ Nayini Jabate ne y'i ka samara bɔ o jelimuso bɛ yen min bɛ se k'a sen don e ka samara kɔnɔ ni e y'o fɔ jelimuso caman sigilen ɲɛna kɛlɛ ma wuli
ni i ye jeli ye e k'i jɔ i jatigimuso la i bɛ ka hɔrɔnw de bɛɛ fasa da lisijan b'i bolo ne bɛ na e fasa da ne k'a fɔ n ko hɔrɔn fɛn fɛn bɛ yen nɔ i fa sera nin hɔrɔn bɛɛ fa la i ba sera nin hɔrɔn bɛɛ ba la hɔrɔnmuso bɛɛ bɛ bɔ k'i kelen to kɛnɛ kɔnɔ u t'o da tɛ s'o ma k'o fɔ mɛ u b'a fɔ an jeliw de ma k'an yɛrɛ kun kari k'an bila ɲɔgɔn na fo que fɛn dɔ de bɛ yen c'est à dire ne t'a dɔn bon fɛn dɔw bɛ yen nɔ ne b'a fɔ ko ne de bɛ se k'a fɔ mɔgɔ tɛ se k'a fɔ mɛ ni min ɲininkara kɛlɛ tɛ ni mɔgɔ cɛ ne ni bɛɛ bɛnnen don kɛlɛ b'u bɛɛ de ni ɲɔgɔn cɛ parce que rancune yɛrɛ ye kɛlɛ ye fɔlɔ bon ne dun tɛ rancune mɔgɔ ye ne t'a to ye dɛ i y'a kɛ ne na yɔrɔ min na dɔrɔn dɔ bɔra tiktok la ko nin wa ko nin bɛ se dɔnkilida la dɛ ko nka ko ale ka kɛlɛ ko yɔrɔnin kelen n balimakɛ m'a faamuya de ne ka kɛlɛ tɛ yɔrɔnin kelen ye o ne bɛ avertissement de d'i ma i bɛ ne se ka ne neni kɛnɛ kɔnɔ ka ne kɔrɔmatigɛ kɛnɛ kɔnɔ fo siɲɛ 2 siɲɛ 3 siɲɛ 4 ne tɛ kuma mais n'a ye dan sago dɔrɔn ne bɛ réagir ni ne tora k'i ignorer n'a tɛmɛn'o kan dɔrɔn i b'a ta ne ɲɛkɔ yɔrɔ bɛɛ la ne tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ la o kɛnɛ kɔnɔ ne bɛ n ta ɲɛnabɔ yen de bɛɛ ɲɛna jotigi ta bɛ d'a ma jalakitigi ta bɛ d'a ma n'an bɛ yafa min ɲini ɲɔgɔn fɛ an b'o ɲini ɲɔgɔn fɛ mais o b'a sɔrɔ ne kɔni n ta ɲɛnabɔ ne ta y'o de ye ne tɛ se k'a mara n kɔnɔ k'a kɛ tan k'a sɔrɔ ça ne va pas entre nous jamais n t'a kɛ mɔgɔ si ye n'i ye ne ye n dɔnbagaw bɛ n dɔn u ɲɛ bɛ n na u tulo bɛ n na u bɛ n dɔn n'i ye ne ye ka yɛlɛ mɔgɔ fɛ ko ne bɛ n tɛgɛ di ma ka yɛlɛ i fɛ ko n bɛ ka fɛn o b'a sɔrɔ fɛn si tɛ n kɔnɔ i yɔrɔ ni fɛn bɛ ne kɔnɔ i yɔrɔ bilahi fini b'i kana ne t'a ye i bi tɛmɛ ne ɲɛkɔrɔ ni n b'a couleur ye ala kana fosi ye n ye bon jeli yɛrɛ an yɛrɛ bɛ na tellement que ni da magara jeliw ka kuma la fo ne ko dɔ bɛ kɛ ne na ne t'a dɔn n'a bɛ kɛ mɔgɔ tɔw la tellement an t'o mérité de an man kan tɛ ka k'o de ye anw man kan tɛ ka kɛ kɛlɛkɛlaw de ye k'an yɛrɛ bila an yɛrɛ la k'an yɛrɛ bila an yɛrɛ la dɔ den ye dɔ fa ye dɔ kɔrɔkɛ ye nin ye dɔ tɛnɛmuso ye nin dɔ mɔmuso bɛ bɔ yan dɔ tulomasama bɛ bɔ yan dɔ ni dɔ pourquoi han e garisɛgɛ ne ta ye n ta ye nin ta y'a ta ye nin ta y'a ta ye an tɛ ɲɔgɔn ye ala ni ɲamakala kungo kun wulila fɔlɔ hɔrɔnw bɛɛ kun bɛ wuli ko ɲamakala kungo bɛ an b'an diya bi anw denmisɛnninama walayi Tata Bambo ni Ami Koita ninnu ni Kandiaw ni les concerts ka taga kɔrɔbalenw ne kɔni ye minnu sɔrɔ jeliya la an bakɔrɔba ninnu Mariam Kuyate ninnu ni comment dirais-je Bako Daɲɔw ni n bɛ minnu dɔn quoi n'an tɛ nege ka olu ye musokɔrɔbaw ye bon an mun yɛrɛ ba bɛ se ka k'olu ye mais olu ka temps kɔnɔ an denmisɛnnama tun mana an sigi k'olu lajɛ walayi ni ninnu tun ye dɔnkilida daminɛ dɔ b'a ta dɔ b'a di dɔ ma i kun tɛ kuma kuntan si ma kɔnɔ mais o si tɛ yen bi o si tɛ yen bi ayiwa an yɛrɛ jatigiw bɛ ka an yɛrɛ encourager n'o tɛ n'i ko ne ma ne fa ka wusa ni n tɔɲɔgɔnmuso fa ye i t'a fɔ ko fila kɛ bon an yɛrɛ de don dɛ mɔgɔ tɛ bon an bɛ mɔgɔ minnu fana tugu an kɔ olu ka taga micro ta ka taga an yɛrɛ neni parce que i y'i jeli mɔgɔ bila k'i jeli ɲɔgɔn neni i yɛrɛ de neni bon hali bɛ taga sɔrɔ jelimuso yɛrɛ m'o don fana a ka ɲamakalakɛ da dɛ n bɛ segin o fana kan dɛ tellement que dɔw bɛ yen nɔ jama ye b'u la n'olu ye jama ye dɔrɔn kuma dɔw bɛ b'u da kɔnɔ u yɛrɛ t'a dɔn u bɛna min fɔ n'u ma fɔ ni jelimuso tana tiɲɛbali dɛ nin de bɛ se k'i pan so kunna e ye micro ta k'o fɔ jeli ɲɛna o jelimuso tɛ yen min bɛ se k'i pan so kɔnɔma tintɔ kunna ni e tɛ donc i ma tɔ bɛ kɛ kolokojugu ya non bon de la tu sais moi Naini hein e na to ko ne ma ko Molobali ka gɔn kelen na bila ye min ya ni mɔgɔ si tɛ yala ne pɛ non ayi finɛkɛ kelen pe de bɛ ne bolo n'a fatura jeli Dɛnba Kamara wa hali a tɛ tugu ne kɔ ka taga kungoya yɔrɔ la
mais fɛn n'o koba ye a bɛ n'a bɛɛ sɔrɔ n bolo so kɔnɔ b'a d'a ma wa ma deli ka mɔgɔ neni ka don ne na abada ne kɔni m'a mɛn bon o de ye ɲamakalaya ye finalement se ma dɛ ne bɛ ka général de fɔ donc il faut que ça s'arrête kuma dɔw yɛrɛ de bɛ yen olu yɛrɛ de fɔlu yɛrɛ de mankan tɛ k'a fɔ ka mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na ka mɔgɔw la fujunu ka kɛ ɲɔgɔn na ka mɔgɔw kɛ tantɔ ka dɔ kɛ halala ye ka dɔ kɛ ɲamɔgɔden ye ka nin kɛ tantɔ ka nin bɔ tantɔ ka nin kɛ tan ka nin kɛ tantɔ se bɛ ala de ye se tɛ jɔn si ye setigiba jumɛn bɛ ala dugu jubolo bi fɛntigiba jumɛn bɛ dugu est-ce que u ka fɛntigiya y'u bali ko ala m'u minɛ a bon se bɛ ala de ye se tɛ mɔgɔ ye n'i y'o dɔn kaban dɔrɔn fɛn fɛn ne bɛ ka kuma n'o tɛ ne kɔni ta kɔni ko tɛ o ne b'a dɔn mɔgɔ tɛ se ne na ni ne ko mɔgɔ tɛ se ne na i ti se ni ne ye dɔnkilida la 1 2 2 i tɛ se n na barika la i tɛ se n na barika b'i la a bɛ n yɛrɛ la wa n'i y'i sen da jelimuso kan kan jelimuso tɛ se k'i sen da ne kan kan ne kan ye ziraju de ye n'i y'a don a kɔnɔ a bɛ bala a tɛ bɔ miniyanba de bɛ yen a b'a minɛ a tɛ bɔ a kɔnɔ donc olu kuma modèle et puis i t'a mɛn mɔgɔ da denmisɛnnin fitininw de ka terme ye ninnu ye n'o tɛ mɔgɔkɔrɔbaw t'u bila ninnu na o denmisɛnnin fitininw bon aw b'o kɛ e bɛ tilan kɔ tuguni o tigi bɛ se ka diya e ye cogo di i b'i ba filanw neni i b'i kɔrɔ filanw dɔgɔya i b'i kɔrɔ ka kɔrɔ dɔ kɔrɔ ye dɔgɔ ka kɔrɔ dɔ kɔrɔ ye kɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ ka dɔgɔ dɔ dɔgɔ ye den b'a dɔn a dɔn ko nin ye ne ba ye a dɔn ko nin ye ne hali n'a m'i wolo i ba filan don i ka dɔgɔlima mankan tɛ ka s'a ma i dɔgɔnin fɛnɛ i dɔgɔnin ka dɔgɔlima mankan tɛ ka se kɔrɔ ma walayi i ma tɛ jɔkaramɛw ko ka di ne ya i b'o dɔn wa bilahi ni magara jɔkaramɛ kelen na dugu jɔkaramɛ bɛɛ b'i kɛlɛ ni magara jɔkaramɛ den kelen na dugu jɔkaramɛ bɛɛ b'i kɛlɛ kana siga faransi n ka mɛn faransi marakaw maga maraka kelen na faransi maraka bɛɛ bɛ i kɛlɛ a bɛ fɔ o de ma solidarité mais jeli kelen bɛ minɛ k'o sanpa k'o ba neni k'o fa neni ka nkalon don la ka diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen f'o ma jeli tɔw b'u sigi tantɔ tɛgɛ f'u ye kɛri bila la bon c'est pas la peine a ma nɔgɔn ka ɲɔgɔn dégrader dɔrɔn ka jigin ka ɲɔgɔn dégrader dɔrɔn ka jigin nkalon tigɛ dɔrɔn ka ɲɔgɔn pourquoi ça ne sert à rien ça ne sert à rien e ye sɛ 100 tobi i ka so ne ye jɛgɛjalanin fara k'a nin kɛ ji la k'a dun n ka so kɔnɔ ka n kɔnɔ ji min ne kɔnɔ ma fa e y'i ka sɛ don e fɛnɛ kɔnɔ ma fa wa ayiwa an bɛɛ tagara an jɔ kɔngɔ t'e la kɔngɔ tɛ ne na e ye min dun e de b'o dɔn ne fɛnɛ min dun ne de b'o dɔn e y'i ka guloki san 5 k'a dun i ka na ne taara n ka popilinin kala ne y'o don ka na i ɲɛdanin ma k'i ye n yɛrɛ ye ɲɛdanin ma k'i ye an bɛɛ parilen don an sigilen don où est le problème mais ayi ne fa ni ala bon ne de b'a fɔ dɛ n'o tɛ mɔgɔ tɛ sɔn ka d'accord faamuyali sɔrɔla o la Tanaini i ka musique dɔ bɛ yen nɔ Union africaine mun nana n'o hakilina ye inspiration parce que moment min na Afrique jamana bɛɛ farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ Union africaine Muammar Kadhafi paix à son âme o de ka initiative don ko farafina bɛɛ ka jɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a somɛw kɛra parce que ne bɛ journal kalan kutoro n y'a ta olu kɔnɔnaw de la depuis les États-Unis d'Afrique k'a bɔ États-Unis d'Afrique ka na Union africaine na bon ne ka inspiration ye olu de ye quoi n y'o de fɔ n ko actualité o wagati minnu na fɛn minnu bɛ yen nɔ ne bɛ dɔnkili dilan ka taga olu de kan
donc a nana o siratigɛ de la donc a kɔnɔna na ka tila k'a yira anw ka jamana in ye terre d'accueil de Mali de bɛ bɛɛ accueilli effectivement n tɛ bi dɔn n'o tɛ Mali de bɛɛ n'an dun bɛ yan de si yɔrɔ tɛ n bolo so filɛ yan de don o ma se kuma caman na hali ne yɛrɛ fɛ yan den dɔw bɛ ne bara bilahi lezi suma ala n t'u fa yelen dɔn a bɛɛ ni n ka iji cɛ n t'u fa yelen dɔn yɛrɛ a tɛ tɛmɛ o kan dɛ o fa la o n'a ɲɔgɔnna caman dɔ bɛ yen nɔ a ye 20 ans kɛ ne bolo ne y'a ba ye salon de awɔ a ka furu la a bɛna muso furu tuma min na n y'a ba ye ɲɛ la mais n y'a sɔrɔ bon n t'a dɔn min don an ka jamana in yɛrɛ ne kelen tɛ o b'a sɔrɔ bɛ yɔrɔ caman na bon ni mɔgɔ m'a dɔn ala b'a dɔn i ye bon n'i wolola ka min sɔrɔ i ka du kɔnɔ i b'a fɔ ne faso filɛ de bozola presque jama min bɛ ne fa ka du kɔnɔ olu bɛɛ t'an ka dudenw ye mais anw wolola k'olu faw sɔrɔ du kɔnɔ olu mɔdenw b'an ka du kɔnɔ yen u ma bɔ u bɛɛ ye musow furu dɔw furula ka taga dɔw yɛrɛ ne yɛrɛ dɔw jamu dɔn u ka kɔɲɔ don de fɛ bon anw ka mɔgɔw tɛ kelen ye quoi bon bɛɛ n'i ka yɔrɔ cogoyaw don mais an bɛ don min na i ko bi ni min nan'i ka so i b'o ɲɛɲini ne ayi maa ti don ne ka so dɛ caméra bɛ yɔrɔ bɛɛ la depuis ne b'i kunkolo i ti don yɛrɛ gardien mɔgɔ si tɛ don an bɛ yɔrɔ min na bi si yɔrɔ ne ka so ayi o tɛ yan da yɔrɔ ne ka so ayi o tɛ yan n nana jatigila la ayi o tɛ yan bilen ne i jɔ dɔrɔn ne bɛ polisiw wele n ka ye na dɔ filɛ n ka da la maa ti don ne ka so dɛ ayi maa si tɛ na ne ye yɔrɔ bɛɛ kɛ caméra ye yɔrɔ bɛɛ sanfɛ duguma yɔrɔ bɛɛ ala aw ni ne filɛ kuma fɛn fɛn la a bɛ enregistrelen bɛ sanfɛ aw bɛ tagama ka bɔ a bɛɛ bɛ yen nin nɔ ni n bɛ faransi fɛnɛ n b'a a ye n ka telefɔni kɔnɔ fɛn fɛn bɛ passer à l'alentour de ma maison ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na maa ti don yan dɛ Allahu akibaru bilen n bɛ ka kɔrɔlenw de fɔ tellement que n ye walidenw minɛ dɔw ba kun bɛ na n ka finiw ko ba sara cogoya n yɛrɛ b'a dɔn cogoya tɛ yen nin nɔ n y'o olu denw minɛ hinɛ quoi bon 2012 guerre ba min wulila ni minnu bolila ka na ka bɔ nord la ka na bon n ye mɔgɔ 2 minnu la o yɛrɛ petini kɛla a y'a ye a ni dɔ ma bɛn telefɔni fɛn caman ba b'a bolo wa fo ne tun bɛ ka kuma a fɛ k'an jɔlen to fenêtre la ne y'o minɛ k'a don école la sisan nɔ fo a ka wari min maralen bɛ ne cɛ bolo mɔgɔ t'a da dɔn yɛrɛ tellement que courage bɛ petini na olu n'u ɲɔgɔnnaw nka ayiwa o kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ ka na ne ka so dɛ mɔgɔ tɛna yan dɛ ne tɛ mɔgɔ minɛ dɛ o kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi le mot est chaud mɔgɔ tɛ don yan dɛ olu n'u ɲɔgɔnnaw de don. d'accord tan naani an y'a ye k'a fɔ bara o bara i bɛ taa ye k'a fɔ gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la i n'a fɔ i yɛrɛ y'i da don caman na mais tan naani ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka bara ye gɛlɛya bɛ bara kɔnɔ dɛ ni mɔgɔ ko i ma gɛlɛya sɔrɔ bara kɔnɔ i ma tiɲɛ fɔ dɛ la ilaha illallah surtout an ka bara gɛlɛya i bɛ gɛlɛya yɛrɛ de sɔrɔ fɔlɔ yanni ka nɔgɔya sɔrɔ wallahi ala i bɛ gɛlɛya sɔrɔ dɛ i b'a sɔrɔ gɛlɛya mɔgɔ de b'i dɛmɛ i b'a fɔ mɔgɔ min b'i i sponsoriser quoi i pousser baga min b'i a bolo di kɔrɔ k'i pousser k'i dɛmɛ k'i layɛlɛn i ka taga dɔɔni dɔɔni pas i ka dɔnniya dɔnkili ko tɛ dɛ
k'i la pousser même financement cogonin dɔw fɛ i bɛ se ka bɔda dɔw sɔrɔ cogo minnu na par exemple yɔrɔ télévision yɔrɔ média de bɛ mɔgɔ labɔ média vraiment o de kosɔn ne tɛ se k'an ban média la média mana kɛ cogo cogo n'i ko k'i bɛna ne interview k'i bɛ kuma ni ne ye ne bɛ sɔn munna n bɛ sɔn ni média tɛ ne filɛ yɔrɔ min na bi n kun tɛ se yen i y'a faamuya média de b'i labɔ donc hali o télévision nalen ni Zumana ka fɛnw bɔlen a la bon hali ni fɛn dɔw bɛ kɛ mɔgɔ dɔw de bɛ sɔrɔ u b'a fɔ karisa ta ne b'a fɔ k'a ni don tɛ b'a fɔ k'a ni kɛ tan tɔ j'en profite o yɔrɔ la ka Masire Yatasayi remercier n b'a fo parce que ale de fɛnɛ kun bɛ occuper na kosɛbɛ Radio Mali la Aïssata Sise ala ka hinɛ la o kun bɛ occuper kosɛbɛ Adja Sumano la parce que jeli denmisɛnninw kun man ca Bamakɔ a kun man ca Bamakɔ ayi jeli denmisɛnnin Bamakɔ Adja Sumano Ɔnɔ Danba Mamani Kuyate Payi Kɔnɛ Tita Kɔnɛ ka Payi Kɔnɛ Jalu Kɔnɛ Jalu Danba nimɔgɔmuso denmuso est-ce que jeliden kan bɛ se ka di a kan ni Jalu kan yɛrɛ tɛ Payi ani ne Naɲini Jabate jelidenninw yɛrɛ ko mɔgɔw yɛrɛ bɛ sɔn mɔgɔ minnu ye kɛnɛ kɔnɔ k'u filɛ ka dɔnkili da kɛnɛ kɔnɔ yɛrɛ ɔnɔ safurula k'u bɛ se k'u jɔ kɛnɛ kɔnɔ ko ka jeliya yɛrɛ kɛ ko ka dɔnkili da k'u bɛ se ko ka mɔgɔ la influencer Naɲini Jabate Adja Sumano Mamani Kuyate Payi wallahi billahi ci tɔgɔ kun tɛ Adja la o ayi Mɛnɛkura ci tɔgɔ kun tɛ Adja Sumano na Mɛnɛkura wa ne fɛnɛ bozora ni Ɲarela ni Bagadaji ni Bamakɔkura ci tɔgɔ kun tɛ ne na Bolibana ci tɔgɔ kun tɛ Mamani Kuyate la non bɛɛ n'i ka quartier kun don bon ka taga Jelibugu ni fɛnw fanfɛla la Payi fo ka taa Kati ninnu na ci tɔgɔ kun tɛ Payi fɛnɛ na o non bon tu vois bon wagati ani Ɔnɔ Danba parce que i b'a dɔn Ɔnɔ kun tubabuya de kun ka d'ale quoi grande dameya de kun ka d'ale ye ale m'i ta dɔnkilida fɛ ten kosɛbɛ o a bɛ se dɔnkilida la mais i b'a dɔn Ala de b'a mɔgɔw dan a bɛ se dɔnkilida la a filigi b'a la mais grande dameya de kun ka d'ale ye kojugu i y'a faamuya bon ale kun bɛ ten donc bon an tun ni kungo tun bɛ yen nɔ ni kɔɲɔ bɛ ne bolo ne b'a fɔ Mamani ye an bɛ wa nin bɛɛ la an bɛ yɛlɛ moto de kan ka taa ɲɔgɔn baara de ka taa fɔ ɲɔgɔn ye an bɛɛ bɛ taga jɔ o kɔɲɔyɔrɔ kelen na ka wari fara ɲɔgɔn kan ni su kora an bɛ taga kɔfɛ ka taga wari tila ni kɔɲɔ bɛ Mamani Kuyate bolo o b'a fɔ tantɔ n'a bɛ Payi Kɔnɛ bolo o fɛnɛ bɛ hali n'o bɛ don durunin kɔnɔ ka na ne nɔfɛ o bɛ na ne nɔfɛ an kun bɛ ɲɔgɔn ɲini ten de bi ni kɔɲɔ bɛ ne bolo kɔɲɔ bɛ ne bolo ne k'o fɔ e ɲɛna ayi a dɔw la yɛrɛ hali ne kama ni yɛrɛ nana kɛnɛ kɔnɔ yɛrɛ dɔrɔn ne figiri bɛɛ bɛ yɛlɛma n ko munna u ye jeli wɛrɛ wele ka na n ka kɛnɛ kɔnɔ Ala ka kibaru Ala ci barika Ala ye Ala ka hakili ɲuman d'an ma ka fɔ Ala k'an changer an bɛ don min na i ko bi Tani Naani yɛrɛ projet jumɛn ni jumɛnw de b'a bolo ne ka projet tɛ fosi ye n ka musique kɔ ne ka projet ye n ka baara de ye n ka musique ne ka projet bɛɛ y'o de ye instrument musique a tɔgɔ ye di c'est à dire baara de ka di n ye dɔrɔn projet ye baara de ye o surtout muso groupe min filɛ nin ye dɛ muso groupe ma nɔgɔn dɛ c'est à dire c'est comme a b'i b'a fɔ conservatoire quoi a ma nɔgɔn k'u dege fɔli la u ka se fɔli la orphelin dɔ bɛ n fɛ yan nɔ jɛmani don Awa Jalo farafin tɛ kora f'a ye bi
bon olu ne b'olu baaraw de la n b'i dege mais a y'a sɔrɔ a ba ma don école la an y'a don sufɛ école la bi a bɛ tubabukan fɔ kosɛbɛ bon olu n'u ɲɔgɔnnaw bon ne ka projet ye olu de ye ne ka projet ye olu ye yɔrɔ o ye projet ba ye dɛ wa mɔgɔ si tɛ n dɛmɛ dɛ n yɛrɛ n ka wari n b'a bɔ n yɛrɛ de kun bon n'i sera fɛnɛ ni i bɔ groupe la n'i y'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n'i taara a banna i seri yɛrɛ kɔrɔ i tagara a banna ne baraji bɛ n nɔ la déjà ne y'a daminɛ ne t'a dabila mais o kɔrɔ tɛ fɛnɛ k'i b'i ban kalan ma k'i bɛna ne bara k'i nana musique kalanni na n'i nan'o la k'i b'i ba i fa ni ba ni dungɔnna ko ma k'i bɛna ko parce que ko musique a bada ne nana ne bara parce que ne bɛ question de poser kun ne bɛ ɲininka de mun don e bɛ école la awɔ ne bɛ école la e bɛ classe joli la ne bɛ DEF la o t'a DEF kɛ fɔlɔ o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye n ye DEF sɔrɔ n tagara lycée la ok bon e bɛ cogo di entre toi et ta maman ni da porokotora ko i ba sinamuso ka jugu i ma soit i ba sara dɛ i ba nin ka jugu i ma n'i y'o fɔ dɔrɔn e écartelen ka bɔ ne kɔ parce que i b'o fɔ ne yɛrɛ min ye ne ka farin n'o fɛnɛ ye non il faut l'éduquer denmisɛnnin bɛ mara de o anw lamɔra ten de o a bɛ mun na e bɛna fɔ ne mun na ko nin ka jugu e ma k'e bɛ n'i yɛrɛ hinɛ don ne la ayi min ka jugu i ma dɛ c'est que i bɛ ka min kɛ a man d'o ye de i tɛ ka sira ɲuman de kɛ n'i bɛ sira ɲuman kɛ sisan ne ma don k'a fɔ dɔ ɲɛna sisan ko munna a ma yɛlɛn ka taga n fo wa a fa sara a ba sara n y'a minɛ n b'a minɛ don min na mɔgɔ si t'a dɔn k'a bɛ kɛ mɔgɔ ye hali a bolo kalanni tɛ tɛmɛ nin kan mais bi a bɛna ne ka kilo 60 bɔ à son âge n y'a dɔn école la bon a bɛ ten de fa tɛ ba tɛ don dɔ la a nana fɔ n ɲɛna ko mama ne ko n bɔlen voyage la ka na ko n'u bɛ ne jamu fɔ classe kɔnɔ ko fo ne bɛ maloya ko alors que k'u ko mama den ye k'u bɛ ne jamu fɔ ko munna u t'a fɔ ne ma ko Jabate a y'o fɔ n ye don min na n ye Jabate sɛbɛn a ka papier kan a y'o fɔ n ye don min na le lendemain n ye Jabate sɛbɛn a ka papier kan mais a ka wolosɛbɛn original gardelen bɛ n bolo pour que k'a la soulager n ye Jabate n ko bon désormais a kana nin Jabate de don n k'aw b'a dɔn min don n ko ne y'a wolo de k'a to n kɔrɔmuso kun bolo n ko taara n'a ye maninka dugu la n ko donc sisan n nana n'a ye bon n'a ɲɔgɔnnaw amina yarabi bon kɔrɔ tɛ k'i b'i ba i somɔgɔw la ko ka boli k'i bɛna ne fɛ yan non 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 ne bɛ sɛgɛsɛgɛ de b'a bɛɛ fɔ ne ka ban n'i y'a bɛɛ fɔ ne ka ban n'a donna n kunkolo la ni n'i ba wele soit i b'i ba min bolo ni n'o kumana soit ni n'i fa kumana o mana na n'an kumana a tiɲɛ don den ladamunen don a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan voilà i bɛna kalanso kɔnɔ an b'i kalan ni ayiwa n'i ye k'i yɛrɛ ta a banna. ok faamuyali sɔrɔla la Tani Naani fɛn jumɛn de bɛ yen k'o de ka di Tani Naani yɛrɛ nikun ye min ka di ne nikun ye tiɲɛ de ka di ne ye ne bɛ tiɲɛ fɛ kojugu nɔgɔ tɛ fɛn min yɛrɛ la fɛn min ka di ne nikun yɛrɛ de walayi tiɲɛ de ka di ne ye wa fɛn min ka go ne ye nkalon non ne tɛ nkalon fɛ ne bɛ tiɲɛ de fɛ ne yɛrɛ mɔgɔ si ma dafa ne yɛrɛ bɛ se ka don fili la a fɔ n ye face à face Naani nin ma ɲa han e t'a dɔn ko nin i ye nin k'a ɲana de ya i bolo ko nin ɲana n ye mun de kɛ nin kɛra tan nin kɛra tan nin e kun man kan tɛ ka nin kɛ sa bon tiɲɛ don mais a y'a sɔrɔ n dusu bɔlen don n bɛ n yɛrɛ ressaisi ne bɛ ten de mais ka mɔgɔ nkalon dilan ka mɔgɔ la tiɲɛ subahanallahi bilahi ne bɛ fɛn bɛɛ fɛ fo nkalon wa n bɛna fɛn kelen f'i ɲɛna mɔgɔ bɛɛ mara ka di fo nkalon tigɛ la sɔn bɛɛ bɛ nkalon tigɛ la
aw bɛ hakɛ to sunguruba bɛ se ka bɔ sungurubaya la a y'a kɛ ka da ko dɔ de kan i bɛ se k'a bɔ a la gulɔmina bɛ se ka bɔ gulɔmina a y'a kɛ ka da ko dɔ de kan i bɛ se k'a bɔ a la dɔrɔgutala bɛ se ka bɔ dɔrɔguta la a y'a kɛ ka da ko dɔ de kan i bɛ se k'a bɔ a la zon bɛ se ka bɔ zonya la a y'a kɛ ka da ko dɔ de kan i bɛ se k'a bɔ a la mais ngalontigɛla nin bɛɛ bɛ ngalontigɛla la jogo jugu bɛɛ bɛ ngalontigɛla la i b'i miiri jugu hali ngalontigɛla bɛɛ mɔgɔ fagala fɛ nkalon man ɲi dɛ an bɛ surtout mɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko walayi nkalon ka subahanallahi n ko n'i y'o fɔ ka ban dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ c'est à dire pour moi e ka vie bannen don mais i yɛrɛ t'a dɔn nkalon ka nkalon tigɛ ka mɔgɔ latiɲɛ ka nkalon tigɛ ka jamana ci ka nkalon tigɛ ka du fara ka nkalon tigɛ ka mɔgɔw fara ka nkalon tigɛ ka furu sa ka nkalon tigɛ ka den n'a ba tiɲɛ ka nkalon tigɛ ka cɛ n'a muso fara ka nkalon tigɛ ka terima fila fara ah non n t'olu fɛ hali n'i ye ne ka fɛn ta bilahi n'i ko ko jɔn a la ne y'a ta fɛn min ne b'i toléré n'i ye ne ka fɛn ta ne ka fɛn ka tiɲɛ i bolo ne ka duden bɛɛ b'o dɔn hali ni ne ka verre cira ni ne ko jɔn y'a ci ni bɛɛ ko ne m'a dɔn dɔrɔn ne bɛ éclater mais ni dɔ ko a cira ne de bolo a banna den bɛɛ bɛ a tabaga de bolo a cira ne de bolo a banna. Ok, faamuyali sɔrɔla la tan naani sisan an bɛ don min na i ko bi bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ lahalaya min kɔnɔ nka caman bɔra la nka halisa e bɛ se ka duwawu jumɛn sɔrɔ ka don an ka jamana ye ani ladilikan minnu b'i bolo ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma. an bɛ duwawu la o kɔni bɛɛ b'o duwawu la a kɛra Ala ɲɛna hali sɔrɔ n bɛ n ka seli la ni selila jɔn o jɔn ni selila bi fo ni Mali kanu tɛ dusukun na dɛ fo ni Mali kanu tɛ dusukun na dɛ fo ni e ta ye ko wɛrɛ ye i ka kan ka duwawu kɛ anw ye kana n bila kasi la i ka kan ka duwawu kɛ anw ye walahi i ka kan ka duwawu kɛ anw ye Ala k'an bɔ an juguw bolo Ala k'an bɔ an juguw bolo Ala ka don an n'an juguw cɛ Ala ka don an n'an juguw cɛ Ala ka don an n'an juguw cɛ an kalifalen don Ala ma k'an bila samadu kɔnɔ Ala k'an ka jamana kisi Ala ka jamana kɔnɔdenw kisi Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi Ala ka an tanga an dɔgɔninw minnu n'an den minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la Ala ne denw ka ca la koyi ne kɔrɔmusodenw bɛ yen ne kɔrɔkɛ denw bɛ yen Ala kana n'u bɛɛ ɲuman ye ka se anw ma yan minnu fɛnɛ bɛ yan ni nɔ fɛn fɛn k'i bɛ tenni de dun i ka na Ala ka an n'u bɛɛ lajɛlen kisi Ala kana jugu se an na Ala k'an ka jamana bɔ a jugu bolo koyi Ala ka Mali bɔ a jugu bolo Mali tɛ ni mérité Mali ye jamana duman ye koyi Mali tɛ ni mérité Mali tɛ ni mérité walahi Mali tɛ ni mérité don ko ne sira ka kasi kati ta in na telefɔni fo ka dugu jɛ ne bɛ ka an ka mɔgɔ parce que an ka du bɛ kati bon n den tila bɛɛ bɛ yen nɔ a tila bɛɛ fɛnɛ sɔrɔdasi n den dɔw fɛnɛ furulen bɛ sɔrɔdasiw ma n mana dɔw wolo telefɔni tɛ ka taa ne ye n bolo fila d'a kun kulo de dabɔlen filɛ dɛ n bɛ ka kasi ne cɛ ko i hakili sigi sa i hakili sigi e yɛrɛ bɛna ne ja tɔ wuli i hakili sigi ka ti mɛri ne bɛ to sɔrɔ telefɔni na kuma min na ne kɔrɔkɛ den de i b'a fɔ ko doni dɔ tun bɛ ne ni la k'a bɔra an kun o ko tanti foyi t'an na i siri ɲɛna cogo min na an bɛɛ sira tan mais tout va bien maintenant ça va n ko alhamdulillah Ala se bɛ Ala de ye se bɛ Ala de ye koyi Ala de bɛ se ka nin bɔ yen yɔrɔnin kelen Sekina Amahula ko Ala ka teli n'o sen jɔlen don bolo jɛlen Ala e ka teli o i bɛ se ka nin bɔ yen nɔ Ala ka bɔ an kunna Ala ka nin bɔ anw ka jamana kunna Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an ka jamana basigi an ka ɲɔgɔn sen bila sa an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ
rancune ka bɔ yen ka fɛn bɛɛ de effacer ka bɔ yen nin tɛ kɛ n na nin tɛ kɛ n na nin tɛ sɔn nin ma o bɛɛ ka bɔ a la an ka kɛ kelen ye sa o de tun b'anw baara yan nɔ an k'a kɛ Ala yɛrɛ de kama setanɛ min bɛ dusukolo la olu bɛɛ de ka ta ka bɔ yen nɔ bɛɛ ka Ala tɛ ban ka kuma masa Ala tɛ ban o walayi Ala tɛ ban fo n'i m'a fɔ n'i dusukun ye k'a ɲɛsin Ala ma Ala tɛ ban o Ala bɛ sɔn an bɛɛ k'an dusukun saniya bani ka jɛya n'a y'a jɛya Mali bɛna diya a bɛ diya kojugu a bɛ diya trop wa n'a dun diyara o de anw de b'an diya dɛ Ala kana goya anw de ta y'a ɲagama ye o donc anw de bɛ dugawu k'a ka diya an bɛɛ wolomuso bɛɛ denba si tɛ yen bi ko min bɛ se ka fa sunɔgɔ la fo n'a y'a sɔrɔ i ta ye ko wɛrɛ ye bilahi i tɛ se ka sunɔgɔ ka fa hali bi jamana kalifalen don minnu na Ala k'u s'a kɔrɔ Ala k'u s'a kɔrɔ a kalifalen don minnu na Ala k'u s'a kɔrɔ an n'u bɛɛ lajɛlen kalifalen don Ala ma k'an bila samadu kɔnɔ Ala ko k'a ka Alaya kama Ala k'an ka jamana kisi ka jamana kɔnɔden kisi. D'accord, Tanani o faamuyara. Mifa production jabarani lajɛbagaw ale ni Ondo TV kanubagaw an b'a fɔ halisa ko nin aw ka émission mandi de n'o ye Mifa chez Instare. Mifa chez Instare jɛmukan ye an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu barala an ka jamana kɔnɔ bi an bɛ jɔn de fɛ o de ye Tanani ye. Tanani an b'a fɔ k'aw kulu min ɲini ka se tiɲɛ ma an ka émission min ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ ma folikan jumɛn bɛ i bolo k'a lase i kanubagaw ma. Bon n bɛ Mifa production fo fɔlɔ ka Mali média bɛɛ fo Mali bɛɛ ye ne kanubaga ye hali ni ne man di min ye i ka di ne ye parce que tant que i ye maliden ye i ka di ne ye Mali kɔ n'a ɲɛ parce que n'a fɔra maliden de don du kelen de don i y'a faamuya donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ bɛɛ fo Ala minnu fana ye courage sɔrɔ k'u sigi k'an lamɛn n b'aw fana fo ayiwa kumana a tiɲɛ tɛ ban kumana gasi tɛ ban hali ne kumana ne donna dɔw gasi la o awɔ mais n ye tiɲɛ de fɔ ni n'a kɛra gasi fana ye i ka yafa n ma n'a kɛra gasi ye i ka yafa n ma ne kɔni ne b'a fɔ dɛ parce que ne tɛ n pan kuma kunna ne ta ye o de donc Ala ka bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ayiwa n bɛ mun wɛrɛ d'o kan n bɛ bɛɛ fo aw yɛrɛ ka déplacement na aw ni ce aw ni baraji ok Ala ka sini kɛnɛya d'an ma Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka nin k'an siɲɛ fɔlɔ Ala kana k'a laban ye Ala ko k'a ka Alaya kama Ala k'an jigi tugu den tɛ minnu fɛ Ala ka den d'u ma cɛ tɛ minnu bolo Ala ka cɛ ɲumanninw d'olu ma ayiwa minnu bangebagaw taɲara Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na minnu taw fɛnɛ bɛ Ala k'an ɲɛ mɛnen to an bangebagaw la Ala ko k'a ka Alaya kama Ala k'an denninw k'an sɛgɛn sara ye Ala ka n'u ɲɛ to sira la Ala ka barika don an ka jamana in na hali bi Ala ka barika don Mali la Ala ka sebagaya di Mali ma don min na an b'an jɔ ko Mariba Yaasa anw de y'a fɔ Mariba Yaasa a kɛra juguw ɲɛna Mariba Yaasa ko Mali bɛ kɛ cogo min na Mariba Yaasa a ma kɛ ten Mariba Yaasa wa anw bɛ Yaasa dɔn Ala k'o fɔda d'an ma wa hali o tɛma an b'o fɔ n'Ala sɔnna ma inchallah Allah Mifa production aw bɛ se ko la dɛ an y'a gɛlɛya dɛ aw bɛ se ko la dɛ Mario aluma Maliba ikibaru mewa Kobanga Maliba ina laidu mogolu be Maliba inkono horongati be Maliba inkono jigiti lau be Maliba inkono silame ba be Maliba inkono
dongadi la de amma mani bai dumbe dia fasoina nkongoto Wow, tanay ni ati temeninga nku. Tanay ni nga boro yere kun kanne. Mi fa production jabrani la jebago. Ale ni Ondu TV kan bago. Ama fa ko ni me dansiki ke anga bi émission na antu me jone fembi. O de tanay ni nga akana nyina fene ka abone anga chaîne Mandela no ye mi fa production ani jembade ama fa ko kan be jien wati were.